O ko nin bɛ ka kunbɛn kabini arabadon wula fɛ ka kɛɲɛ ni fanga ka fɔtaw ye. Ni alamisadon nin na jamana lakana sabatili ni sirako dankarali minnu bilala sen ka arabadon wula fɛ olu bɔra jamanakuntigiso lamini na. Jagokɛlaw seginna a cogo kɔrɔ la dugu camancɛ la. Kunu wula fɛ waati dɔɔni ka kɔn nɛgɛ kaɲɛ 8 waati ɲɛ marifacilenw minnu kɛra sanga kelen ɲɔgɔn kɔnɔ baba camancɛ yɛrɛ la. Fanga ka kumalasela Abdurahaman Kulamala ka fɔ la mɔgɔ 24 kulu dɔ a y'a jira ko kiribikiribi fɛntalaw ni dulɔminaw hakilinata kulu minnu nana sivilifiniw na ka bɔ fantan sigiyɔrɔ dɔ la dugu saheliyan fan fɛ ni marifaw besew ani muruw ye bingani kɛ jamanakuntigiso kɔlɔsilikɛlaw kan ka sɔrɔ teliyala k'u nɔ minɛ nga kan dɔw bɛ ka sigasiga ni foroba mana nin na alamisadon fanga sinamatɔn politikikulu dɔ ka kumalasela Max Kemkoye min ye GCAP ka kumalasela ye o bɛ kuma ni hakilila bɔnɛnen ani ko kɔrɔbɔlenw kan min labɛnna fanga fɛ.